Anici on yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye avril kalo tile fɔlɔ san 2026 aw ka dɔn kibaru ni wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni k'aw dudɔ tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carila ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni k'olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ ni yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye sanga ani wagati olu bɛ opération na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka farilatigɛ min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ ka se ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 ni yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ne ka communiqué min kɔnɔ état-major b'a da Mali bɛɛ lajɛlen kulo k'a fɔ ko tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigilakaw ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔnɔ localité la ni yɛrɛ kɔfɔli bɛ Segu région yɛrɛ kɔnɔna ko opération in senfɛ k'an Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba de don banbaci wale mɔgɔ la Segu région kɔnɔna na. Min an ka Mali direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA yɛrɛ kɔni kalo kalo ale kɔni bɛ a ka laadala tile yɛrɛ kɔni kɛ ka bɔ ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele walasa an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔni kan ka o ɲɛfɔ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni walasa olu bɛ se k'o cari jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan mɛn kɔni y'a la k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni DIRPA ɲɛmaa ye ko ale a ka nin laada in yɛrɛ kɔni latilen ni jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni bɔli yɛrɛ kɔni min ye DIRPA ɲɛmaa ye ni o ye Colonel Major Suliban Danbele yɛrɛ kɔni ale kelen ni ka an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele ka na an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na a b'o bɛɛ lajɛlen walawala kunnafonidila ni yɛrɛ kɔni wa min yɛrɛ kɔni ye DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko kunnafonidiso dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka nkalon tigɛ ni ka da an ka Mali fintigilakaw la k'o yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ min yɛrɛ kɔni ye DIRPA yɛrɛ kɔni directeur ale ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ a ka nin conférence de presse in na an bɛna da se olu bɛɛ lajɛlen ma ni ka olu walawala aw ye cogo min a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye sanu bɔli ni daragi yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la nka o n'a taw ta min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔden dɔw ye olu bɛ ka jamana ka sariya yɛrɛ kɔni sɔsɔ ni k'u tulo ja ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɛ o ko hukumu de la sanga ani wagati an ka Mali autorités bɛ to ka taa contrôle yɛrɛ kɔni kɛ baara kɛrɛfɛlaw la walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw k'u kana na sanu bɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni daragi ye ka da kan ni fɛn yɛrɛ kɔni bɛ tiɲɛni don ji ale ni an ka environnement yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu de la ko tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'olu ye daragi caman yɛrɛ kɔni saisi ni ka ninnu yɛrɛ kɔni jeni fleuve Niger yɛrɛ kɔni na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kabini États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka farapu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma kabini ko in yɛrɛ kɔni daminɛ ni o kɛra février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 kabini ni ko in yɛrɛ kɔni wagati la min Espagne jamana ye ale de kɛra jamana yɛrɛ kɔni farajɛla jamana na min kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis Israël bɛ ka nin kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛ ko kɛlɛ in bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko kɛlɛ in tɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko wa filiba yɛrɛ de kɔni don ko yɛrɛ de kɔni la min ale Espagne ye k'ale tɛ i sen don ni kɛlɛ in la o ko in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Espagne ale ni États-Unis cɛ jɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛ kosɛbɛ o n'a taw ta min yɛrɛ kɔni Espagne ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛna ko in yɛrɛ kɔni dabila tan tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 Espagne ka lafasali minisiri yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ ko États-Unis ka base minnu yɛrɛ kɔni bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu Espagne olu tɛ autorisation yɛrɛ kɔni di États-Unis ma ka t'i jɔ ni base nin yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ frappe kɛ ka ɲɛsin Iran ma ko fɛnɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu Espagne ka sanfɛla yɛrɛ kɔni k'u y'o datugu États-Unis na ko États-Unis kɛn bɛ k'a ka pankuru fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bila kɛlɛ in kɔnɔna na walasa ka se ka taa kojugu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis k'i jija ko pankuru ni si yɛrɛ kɔni kana na tɛmɛ olu Espagne ka sanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ wali min kɛra sababu ye ni ka Donald Trump yɛrɛ kɔni dimi kosɛbɛ ni ale ni États-Unis jamana ɲɛmaa ye. kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ye ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni cayamɛ kosɛbɛ kumaw yɛrɛ kɔni na min ye Donald Trump ale yɛrɛ kɔni bɛ ka a yɛrɛ kan sɔsɔ Donald Trump kɔni y'a yira dɔw tɛmɛnenw na k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ni Iran yɛrɛ kɔni cɛ jɛ bɛ ɲina ka na ɲɛ ko u bɛ négociation yɛrɛ kɔnɔ wale in kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɔra ko kura ni ka menace kɛ ka ɲɛsin Iran ma Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kumaɲɔgɔnya min bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati
min na i n'a fɔ ko bi ko ni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ma kɛ sababu ye ni ka bɛnkan tɛmɛ États-Unis Iran ni ɲɔgɔn cɛ la ni min yɛrɛ kɔni ale ma détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni fɛnɛ dayɛlɛ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ko min yɛrɛ kɔni ye Karg île yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni pétrole bɔyɔrɔba dɔ yɛrɛ kɔni Iran bolo ni nin yɔrɔ kofɔlen jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ Iran ka pétrole ko la Donald Trump kɔni bɛ menace kɛ ko n'u ni Iran yɛrɛ kɔni ma ɲɛ ko la k'ale bɛ nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko wa dingɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Iran bolo ni a bɛ pétrole yɛrɛ kɔni bɔ o dingɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko min ye États-Unis k'a bɛ tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen na n'u ni Iran yɛrɛ kɔni ma bɛn ko la yɛrɛ kɔni. Ni yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmɛ halisa ale bɛ ka continuer a ka migrants yɛrɛ kɔni gɛnni na ni ka bɔ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la min New York Times maaw yɛrɛ kɔni ni nin ye kunnafonidisoba dɔ ye États-Unis jamana kɔnɔna na ni nin kunnafonidiso maa yɛrɛ kɔni kuma dɔw la u bɛ jamana yɛrɛ kɔni gouvernement ka gundo dɔw yɛrɛ kɔni walankata diɲɛ na walasa bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama o New York Times maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka lasilikɛdenw tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna États-Unis ale ni Cameroun ni ɲɔgɔn cɛ la ko États-Unis bɛna $30 millions yɛrɛ kɔni ta ni ka o di Cameroun yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ kɔni na min ye Cameroun ye États-Unis yɛrɛ kɔni fɛnɛ mana na migrants minnu gɛn ni ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ o maa ninnu tɛ Cameroun ka jamana kɔnɔden min ye Cameroun ye a bɛ o jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni minɛ wale min kɛra kabako ko ye maa caman yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan maa si kun tɛ nin kalama k'a bɛ n'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni kɛra dogo de kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatili ko la walasa min an Mali jamana kundenw n'an bololafɛ ka se an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu de la juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min an ka Mali fintigilakaw ye ko opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ fintigilakaw sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbati wale maaw la ni région kofɔlen kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfila ka ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na i n'a fɔ kɔrɔlen min an ka Mali fintigilakaw ye o bɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka to ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbati wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan dɔw yɛrɛ kɔni ka ɲɔnɔ nɔrɔyan fanfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ banbati wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔnɔna ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna vecteur aérien yɛrɛ kɔni tora sɛgɛsɛgɛli baara la sɛgɛsɛgɛli baara min kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ladugumana yɛrɛ kɔnɔna ko banbati wale maaw de don o de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw olu fana ordre de sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ma ko ka farapo kɛ ni ka ɲɛsin ni maa ninnu ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu ye farapo belebeleba fila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni banbati wale jɛkulu maa ninnu ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbati wale jɛkulu maa ninnu bɔ ni o nin na ko farapo kofɔlen min yɛrɛ kɔni kɛra ko farapo in yɛrɛ kɔni banbati wale maa caman bɔ ni ani na ko fɛnɛ kɔfɛ banbati wale maa ninnu minɛn minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo ko tiɲɛni don na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ k'an Mali fintigilakaw tilalen u ka nin farapo kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna u ye ratissage dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa farapo in yɛrɛ kɔni kɔfɛ banbati wale maa minnu sera ka boli ne ka kisi farapo in yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ye ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka olu nɔnɔ minɛ o ko hukumu de la ko k'a ka Mali fintigilakaw to o ratissage yɛrɛ kɔnɔna ko banbati wale maa minnu yɛrɛ kɔni bolila k'u y'u bolo da olu fɛnɛ kan ni k'u bɛɛ lajɛlen bɔ ni o ni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni banbati wale jɛkulu maa kofɔlen nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara fintigilakaw fɛ communiqué kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état-major général des armées ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma a b'o fɔ u ka cɛsiriyalen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na nin opération in senfɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko su fara tile kan min an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen bɛ kɛlɛkɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali direction de l'information et des relations publiques des armées ni o ye DIRPA yɛrɛ kɔni o directeur général ni o ye colonel major Sulemani Danbele ale kɔni a ka laadala tile yɛrɛ kɔni kɛ ni o ye kalo o kalo yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye an ka DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele walasa jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ye cogo min kunnafonidilaw bɛ se ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni cari jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka
se ka amɛ a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko nin dun kofɔlen na min yɛrɛ kɔni DIRPA ɲɛmaa ye k'ale a ka laadalakile yɛrɛ kɔni kɛ DIRPA yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye colonel major Sulemani Danbele ni ale de DIRPA yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale kɛlen ka kunnafonidila nin yɛrɛ kɔni wele a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔni kan k'o ka ɲi kosɛbɛ ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali fintigilakaw ka contrôle de la ko o jaabi ɲuman minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni dabɔra an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka opération cayaliw de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la sanga ani wagati DIRPA directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko basigi min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o basigi in yɛrɛ kɔni dabɔra an ka Mali fintigilakaw ka sisan escorte yɛrɛ de kɔni na ko an ka jamana siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni an ka feere ni sanni kow yɛrɛ kɔni bɛ don o sira ninnu yɛrɛ kɔni fɛ kosɛbɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka o sira ninnu lakana sabati ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni feere ni sanni ko bɛ ka continuer jamana kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wali maaw tun bɛ fɛ ka tiɲɛni min kun don jamana ka sɔrɔko la ni jamana ka feere ni sanni ko fɛnw yɛrɛ kɔni don ni tigɛli yɛrɛ kɔni k'a ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka dankari banbaci wali maaw ka o fɛɛrɛlatigɛ in yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi colonel major Sulemani Danbele ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kuma kosɛbɛ ni ka ɲɛsin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafonidi ko yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ dénonceli kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale ye k'o de bɛ ka kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ŋunuŋunukan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni DIRPA ɲɛmaa ye a bɛ o ŋunuŋunukan nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen nkalontigiya o ŋunuŋunukan nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jumɛn yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ka otages yɛrɛ kɔni labila DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ale kɔni b'a perepere latigɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen a tɛ nɔgɔ don kuma in na ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana autorités yɛrɛ kɔni k'a ma bɛnkan foyi yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani banbaci wale maaw ni ɲɔgɔn cɛla la o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni DIRPA yɛrɛ kɔni directeur a ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ sen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ni banbaci wale maaw k'olu kɛn bɛ ka bɛnkan dɔ de tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la i n'a fɔ kunnafonidiso maa dɔw y'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni DIRPA yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye a bɛ nin kuma in bɛɛ lajɛlen nkalontigiya hakililajigin karijan tɛmɛnen marisi kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni Faransi ka kunnafonidiso dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la TV5 Monde ale ni Le Monde yɛrɛ kɔni ni kunnafonidiso man yɛrɛ kɔni ka kunnafoni dɔw la o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye ko ye banbaci wale jɛkulu JINIM ka maa dɔw yɛrɛ kɔni kun minɛn bɛ u bolo otage la k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni JINIM ka maa 100 ani kɔ bɔyanko yɛrɛ kɔni labila ko an ka Mali autorités ni banbaci wale maaw bɛn'a kan k'a fɔ ko n'u ye ni banbaci wale maa ni yɛrɛ kɔni labila ko min yɛrɛ kɔni camion citerne ye ko min ye banbaci wale maaw ye k'u kɔni kana na olu attaquer bilen sira yɛrɛ kɔni kan ko bɛnkan yɛrɛ de kɔni tɛmɛna an ka Mali autorités ni banbaci wale maaw ɲɔgɔn cɛ la ko yɛrɛ de kɔni na min ye camion citerne ye k'o bɛ ka don jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni DIRPA ɲɛmaa ale ye kuma in nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko bɛnkan foyi yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ni banbaci wale maaw ɲɔgɔn cɛ la ko wa a tɛna na tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛla la fɛnɛ colonel major Sulemani Danbele ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa maa caman yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ni kunnafonidiso man yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ fɔ a ye hakilinaji kɛ k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na ko ni kunnafonidiso maa kelen de bɔra ni k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Bamako ye ko o lakolen bɛ banbaci wale maaw fɛ k'a la tɛmɛ ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna na Bamako yɛrɛ kɔni minɛ o ka jɔ kɔnɔna na wa colonel major Sulemani Danbele y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu ye o kuma min fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yalima Bamako yɛrɛ kɔni binna wa ko kabini o yɔrɔ la an kan ka dɔn k'a fɔ ko ni kunnafonidiso maa ninnu yɛrɛ kɔni tɛ danaya mɔgɔ ko maa man kan tɛ ka da u dala kumaw la ko yɛrɛ de kɔni n'a ka kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an Mali jamana kɔnɔdenw ye an k'an ka kunnafoni lamɛntaw yɛrɛ kɔni walawala kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye terrorisme médiatique yɛrɛ kɔni o kɛ kun de ye walasa ka na ni ɲagami ale ni fili yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko marisi kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko wa ko yɛrɛ kɔni bɛ nisɔndiya kun bɔ ko marisi kalo kuntagala kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni o ye banbaci wale maaw ka maaba caman yɛrɛ kɔni faga ko wa an ka Mali fintigilakaw sera ka an ka otage caman fɛnɛ lakilani ka bɔ banbaci wale maa ninnu bolo ko banbaci wale maaw ka dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na n'u kun kɛn bɛ ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ale n'u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni mara ni yɔrɔ kofɔli na k'an ka Mali fintigilakaw ye tiɲɛni don u ka o dagasigiyɔrɔ caman na kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali autorités kɔni ye dɔ fara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération capacité kan ko brigade d'intervention motorisée kura dɔw yɛrɛ kɔni ye baara yɛrɛ kɔni daminɛ ka ban an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛkɛyɔrɔ la ko
o brigade d'intervention motorisée min ye baara yɛrɛ kɔni daminɛ k'o kɛra sababu ye ni ka an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni teliya zone minnu kun bɛ ni fɔlɔ kun tɛ se ka don an bɛ wagati min na i n'a fɔ k'u bɛ se ka don zone nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni lafiya foyi tɛ ka kɛ Banbaci wale maaw bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kumakuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni ye colonel major Sulemani Danbele ale kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ka kan sous région yɛrɛ kɔni jamanaw bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'ale yɛrɛ kɔni ka faamuya la walasa min yɛrɛ kɔni Banbaci wale u ka kɛlɛ pewu ni ka bɔ farafinna kɔnɔna na ko fɔ jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ sous région kɔnɔna na olu ka bolo di ɲɔgɔnmaw yɛrɛ kɔni kɛ Banbaci wale kɛlɛ la wa jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ sous région kɔnɔna na u ka to ka renseignements yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra siga foyi t'a la min yɛrɛ kɔni Banbaci wale an b'o si latunu ni ka bɔ farafinna continent kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana ji ale ni an ka environnement yɛrɛ kɔni tiɲɛni kana na don o yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la ko tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye olu ye étape kura yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni sanu bɔli ni daragi ye o kɛlɛli baaraw la an ka baadaw yɛrɛ kɔni na ni daragi dɔw saisili ale ni fɛɛrɛ latigɛli ka tiɲɛni don o daragi nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni y'a kalo caman yɛrɛ kɔni min an ka Mali autorités olu kɔni kɛn bɛ ka daragi kɛlɛli yɛrɛ kɔni kɛ wa priorité an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa ko in bɛ kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa min yɛrɛ kɔni an ka jiw ye ka olu lakana ji sanuyalen ka to min fɛnɛ an ka environnement yɛrɛ kɔni ko yɔrɔ lakana walasa daragi kɛbaga man yɛrɛ kɔni kana na se ka tiɲɛni don ni fɛn ninnu na ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 min an ka Mali autorités ye olu kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ wagati tɛmɛnenw na bolodara daragi minnu yɛrɛ kɔni kan ni o daragi yɛrɛ kɔni bɛ utiliser damadaw de la walasa ka se ka sanu yɛrɛ kɔni bɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye tasuma bila ni daragi nin bɛɛ lajɛlen na ni ka a jeni ko min an ka Mali autorités olu kun taara ni opération nin yɛrɛ kɔni kɛ Kulikoro ni a kɛrɛfɛdaw yɛrɛ de kɔnɔ ni o senfɛ u ye daragi caman yɛrɛ kɔni na o de senfɛ o kɔni y'a décidé ni ka tasuma don ni daragi nin bɛɛ lajɛlen na daragi yɛrɛ kɔni jeni yɔrɔw yɛrɛ kɔni na kunnafoniya minnu carila o kɔni y'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 ko opération senfɛ k'an ka Mali autorités k'u y'u bolo da daragi 38 yɛrɛ de kɔni kan ko an ka Mali autorités kelen ni ka nin daragi minɛ k'o don ko fɔli kelen na u ye nin daragi 38 bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka tasuma don a la k'a bɛɛ lajɛlen jeni ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités halisa u bɛ ka u ka nin opération nin yɛrɛ kɔni cari ka taa n'a ye Katibugu Kulikoro Yanfolila Buguni Moribabugu ale ni Bangineda localité yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali autorités u bɛna na baara nin yɛrɛ kɔni cari ni ka taa nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u bɛ ka bisiya k'a fɔ ko nin yɔrɔ nin na ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka daragi yɛrɛ kɔni utiliser walasa ka se ka sanu yɛrɛ kɔni bɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana na interdit an ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni sanu bɔli ni daragi ye o interdilen don an ka code minier kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorités u y'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn interdit bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ o interdiction nin yɛrɛ kɔni ka labato jamana kɔnɔdenw fɛ ka d'a kan ko in bɛɛ kɛ kun de ye walasa tiɲɛni ka yɛrɛ kɔni kana na don jamana yɛrɛ kɔni ka ji la wa tiɲɛni fɛnɛ kana na don an ka environnement yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Espagne jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni Espagne ye hali bɔrɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka avion minnu yɛrɛ kɔni sen don bɛ États-Unis Iran ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye olu Espagne yɛrɛ kɔni ye ko olu ka sanfɛla yɛrɛ kɔni k'u tɛ yamaruya di États-Unis ma a ka avion ka pan olu ka sanfɛla la walasa ka se ka taa attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman y'a faamu k'a fɔ ko kabini ko in yɛrɛ kɔni daminɛ na Espagne bɛ k'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛn ni États-Unis ni Iran ka ni kɛlɛko yɛrɛ kɔni ko wa Espagne bɛ o ko kelen yɛrɛ kɔni kan Espagne kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni déclaré Iran na ko kɛlɛ in bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko kɛlɛ in tɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa fili juguba yɛrɛ de kɔni don ko yɛrɛ de kɔni na min ye olu Espagne ye k'olu tɛ n'u sen don kɛlɛ in na o de la u kɔni ye décision ta ni k'u ka sanfɛla yɛrɛ kɔni datugu États-Unis ka pankuruw yɛrɛ kɔni na minnu sen bɛ kɛlɛ in na ko États-Unis ka base minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu Espagne ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni États-Unis yɛrɛ kɔni nana fɔ k'a bɛ na a ka o base ninnu utiliser
utiliser walasa ka farapu kɛ ka ɲɛsin Iran ma ko min yɛrɛ kɔni olu Espagne ye k'u y'o fɛnɛ interdit ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye olu Espagne ka sanfɛla yɛrɛ kɔni ye k'o fɛnɛ tɛ di États-Unis yɛrɛ kɔni ma walasa a ka pankuru ka pan o yɔrɔ in na k'a fɔ k'u bɛ taa attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma. Ni laseli yɛrɛ kɔni kɛra Espagne ka lafasali ministre yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Margarita Robles yɛrɛ kɔni. A kɔni yirala k'a fɔ ko Espagne filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta ko décision in yɛrɛ kɔni bɛ kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se États-Unis ka ni kɛlɛko in yɛrɛ kɔni na min bɛ ani Iran ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan kabini Espagne ye nin décision in yɛrɛ kɔni ta États-Unis yɛrɛ kɔni ka pankuru dɔw yɛrɛ kɔni wajibiyara ni ka munumunu walasa u kana na pan Espagne yɛrɛ kɔni ka sanfɛla kunna n'o dun yɛrɛ kɔni kɛra États-Unis yɛrɛ kɔni ka pankuru nin bɛ munumunu min yɛrɛ kɔni kɛ o ka jan kosɛbɛ u ma yɛrɛ kɔni. Espagne ka lafasali ministre filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ni Espagne ka premier ministre ka hakilina bɛɛ lajɛlen kelen ni Espagne ka premier ministre kabini kɛlɛ in daminɛ na ale y'a yira k'a fɔ ko États-Unis bɛ ka ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛ Iran contre la ko kɛlɛ in bɛ tilenbaliya de kɔni na ko kɛlɛ in tɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko wa États-Unis bɛ ka fili juguba yɛrɛ de kɔni kɛ ni attaque kɛli ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma. Espagne kelen ni k'i ban ka États-Unis yɛrɛ kɔni dɛmɛ ani Iran ka kɛlɛko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka Donald Trump yɛrɛ kɔni ladimi kosɛbɛ fo min ye Donald Trump ale kɔni bɔra ka Espagne yɛrɛ kɔni menacer ko feere ni sanni ko min yɛrɛ kɔni bɛ Espagne ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye olu États-Unis ko bɛna dankari o la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka Espagne fo kosɛbɛ ka d'a kan ko farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Espagne yɛrɛ de kɔni kɛra jamana fɔlɔ ye jamana min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ depuis kɛlɛ in daminɛ na ko kɛlɛ in bɛ tilebaliya kɔnɔna na ko wa a tɛ États-Unis dɛmɛ ni kɛlɛ in kɔnɔna na cogoya si la wa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka taa don o don an bɛ ka faamu k'a fɔ ko Espagne k'ale ma bɔ a jɔsen yɛrɛ kɔni kan k'a bɛ ka yira k'a fɔ ko États-Unis bɛ ka nin kɛlɛ min kɛ k'a sen tɛ don a la wa sanga ani wagati jamana in bɛ décision ta ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ale Espagne ka jamana kana na utiliser États-Unis fɛ walasa ka tiɲɛni don Iran yɛrɛ kɔni kunna. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a cariliya ni k'aw hakilinaw di hakilina diyar'u la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.